Sabali sa, mun de kɛra? I bɛ ɲini k'an faga ni jatigɛ ye. E Ala, e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne furucɛ Sedu, o tora nɔri kɛlɛ in de la. K'a ta o don ma fo bi, ne Kajaba bɛ maɲumanko ni tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ sugu bɛɛ la ka n den labalo. Aa, yɔrɔ dogolen kɔni tɛ la yan. Kaja, Kaja, Ala ta sa, biko ye Sedu ninnu sa nɔri kɛlɛ in na sa wa. Diɲɛ don o don, e de bɛ n'i jɔ i ka du camancɛ la ka kasi. N bɛ min f'i ye, n'i ma sabali, Ala bɛ su wɛrɛ d'i ma koyi. A ko di Ala ma, i ka sabali. E Ala, e yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya o. N ko n denkɛ fɔlɔ Saka, Saka de nana fɔ ne bi k'ale pasera sɔrɔsiya concours la. O tɛ ne ka du citɔ ye wa? O tu ka b'i da. O de. K'e ka du ci wa? E bolo ko nɔri kɛlɛ in tɛ ban? Aa, ne ma ban cogoya la fɔlɔ dɛ. N bɛ min f'i ye, a i hakili sigi komi ŋɔmi yiranna mɔden. Nɔri kɛlɛ in bɛ ban pewu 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 pewu. Solution bɛ sɔrɔ a la, e ko ten. Walahi, ne bɛ ne m'an tugu k'an kali, ne da tɛ kuma la dɛ, nka ne sigilen don, ɲɛ bɛ ko la. Cɛ kelen bɛ yen, général Musa Senko. Kulubali. Hɔn, belebele ka belebele, barikatigi ni senkolatigi. Min kɛra a yɛrɛ la, a ko k'a b'o bɛɛ kun ko, mɛ min bɛ ka kɛ fantanw na, k'a b'o kɛlɛ de kɛ walasa u ka hakɛ ka d'u ma. Musa Senko Kulubali, walahi, a ko ko nɔri kɛlɛ in, k'a bɛ ba i b'a fɔ kunun ko bi. Ko ni Ala sɔnna a ma, olu tɛ sigi, u tɛ ɲina, u tɛ junkɔ, u bɛ wuli diɲɛ natigɛ heure o heure. U tɛ fanga in, u tɛ fitinɛ bɔ jamana in kɔnɔ, u tɛ jeli bɔ jamana in kɔnɔ, u tɛ kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔ. Walayi, k'o bɛ se b'u ye k'o kɛ, mɛ u t'a si kɛ. Ko nka k'u b'u jija nɔri kɛlɛ ka ban, nɔri kɛlɛ ka ban. Dimi donna minnu na, dimi ka b'olu fana na. Walayi, ne de filɛ k'o f'i ye dɛ. A ye Jikɔrɔni, a ma k'olu ka directeur ya, école militaire min tun bɛ yen, a y'o directeur ya kɛ. A y'a kɛ hɔrɔn ni ladiriya ni fɔnisiriya kɔnɔna na. Ma nkalon tigɛ o ye koyi. Ne bɛ Musa Senko in dɔn. Hadamaden lakika don, a ti nkalon tigɛ, o maloya b'a la. Hɔrɔn don, parce que hɔrɔn man kan ni malo nkalon tigɛ ye. O tuma la sa, an bɛ duwawu de kɛ. Ala bɛ fanga in latɛmɛ u bolo cogo min k'a d'u ma, n b'a dɔn n'a dira Musa Senko n'a ka mɔgɔw ma, walahi bilahi, jamana in bɛ tilen de komi ɛrɛgile, walahi. N bɛ min f'i ye, fanga latɛmɛr'u bolo yo, fanga ma latɛmɛ u bolo wo, fanga dɔ bɛ yen nɔ, n'o kɔni banna, fanga kura mun bɛ na kɔni, ni Ala sɔnna a ma, wa o bɛ jɛ, o b'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ. Mali ko tɛ to tan koyi. Minɛn dɔ da jɛngɛnnen don, walahi, a kɔnɔfɛn tɛ bɔ. Ne de filɛ k'o f'i ye. Minɛn dɔ da jɛngɛnnen don, nka a kɔnɔfɛn tɛ bɔ. An jigi bɛ Senkow kan koyi, walahi, an jigi b'o kan. Halala de don fana, an jigi b'a kan. I den kana kasi yɛrɛ. I cɛ kɔni tora nɔri la, o ni danyɔrɔ ye, mɛ i denkɛni, a to a ka sɔrɔsiya kɛ. O ka ŋaniya ɲumanya, Ala ka wuli k'a jɔ. Kosɛbɛ. Olu ta tɛ fanga ɲini ko ye koyi. Olu ko ko ka Mali redresser de, ko ka Mali dilan, bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma, fantanw ka hakɛ ka d'u ma, faamaw yɛrɛ u ka hakɛ b'u bolo ka ban. Fantanw sɛgɛnna o. I nimɛniya koyi, a fura ye nimɛniya de ye.